Balimao Anyokuma très urgent. Balimao, billet lundi 24 août 2026. Malion ala sago au sago. Président Assimi Goïta a bina efela moko ka piège kono. Et Malion Assimi Goïta bina Mali djougou ka piège kono. Mena secret ba de fanyana bi. Yaro ye échange de prisonniers ke. Comme Mali surasi moko mogan fla blara. Mali fana ye efela moko ka moko konontobla. O te problème yede ayi nere bulu Assimi yo ke o nyana eredi. Échange de prisonniers au bec djien fambe. Moi je ne suis pas contre ça. O temenen ko fe Malion yani kidali ka tla ana erebelu ko kute négocier ni Mali ay kuma ina mede domina nyu genga bo kidali Sado Kamara e wole bla o mako na kanga négocier o mason anye kidali mina domu u beboula kata Mauritanie ki toy kata Algérie ni yorola u maso djien kono oni Mali ka négocier ay kuma ina mede Assimi Goïta bina piège kono tuko mena piège a bina piège kono tuko meno de fayana bi Malien bi mena cour c'est-à-dire que géopolitique mena cour ke enjika chaman kumbi Malien dominanye kidali awa ambe orona ko bi yanen angata nyafe Assimi Goïta commencera ka accord d'Alger bara damene déjà dialogue be ka ke dialogue yere de bani terreau che bi sigika fo direct Mali ni terreau beka sikika fo yere de kebi. Ce n'est plus caché. Donc, Assimi a faux, ama faux, ou be kata galon tege, le Mali impose, ou be kouga virement bla kata publication ke. C'est-à-dire, ay boni kono quoi, Malien bébé dien kalama quoi. Est-ce que vous voyez que le Mali impose le respect? Ah non, Mali Keni, Mali beka respect imposé. Respect faut m'a imposé. Est-ce que vous voyez? C'est-à-dire, koro de karameno de yafo Malien ngena. Kolo de fana beka katuguni meno fana fo Malien nyana yaro anye kidali mina domi mo numa son die kono ndanga négocier aya remarquer dron anye die wole sugube bloka anye dialogue Assimi tara kataka ko accord d'Alger table ko dialogue intermalien be mo ngo coup sentola parce que do kidal tubulu ou kelega kidali soro oro yere de beka wuli ka joke bi ko ka négocier mais transition vidéo olube ko ke inafo erebolu desarade ou sarane no be fe ka négocier outre les éléments ba négociation ma de ou ba to folo de nou ye fanga soro be son négociation ma mais ni fanga to la die na nye nunu genga bo kidali bi ni korana cha auto son négociation ma ou bebe ba négociation ma anyu ge domina ka bo kidalo ma son go kute négocier dangi ou tarura bendi ou ya do Assimi Goïta atise ka Malien fara ngonga erebelu ni ba don fanga be munumbulu ou eramatena biala ou bena nyon détruit ka nyon affaibli fo olu be tla ka kidali soro nunu flene ou ka kigunanye communication na obanya bi ou be position de force de la bi munu me kata sebe ou ka pasi ou ça fait ah le Mali impose le respect rebelu jategera ou tara Denis Sassou Nguesso kana kuma Assimi Goïta fait on ma ko famille halibi nous nous position de force de la vie. Kidali bouboulou, tenza waten bouboulou, yo dugu chama bouboulou, kidali karefe dugu chama bouboulou. Donc, dialogue kado luyo, ka ibeka to nguna dialoguera. Ouyan gendomi ka bok kidali, ngantara accord d'Alger ke Algérie, ma ban, out les kelema ba négociation ma. Out les kelema faut coûter négocier. Négociation kado luyo rebi. Mais olu be négociation nyini wakati minela ni fanga boruda. Na ye nunu ngenga bo kidali bi koka sikika foke o teso dien kono haran Algérie kadibi nantara kataka nantara nunu ngenga bo kidali an Algérie betla ka kala tukuni ça c'est clair oroko songo Assimi Goïta binuka piège kono c'est pour cela Assimi e fotuto ke anya ese ngambe Assimi glamasé oroko so Assimi n'est plus crédible et puis Assimi dati bana quoi a expiré là quoi a tse ka ni problème résolu donc a fo nyena Assimi binuka piège kono le fait que Mali ka surasi mugon flablara Mali échange de prisonniers ok Mali autorité o ka o bara o nyana o yi tiende mais ko wera de be ji jukoro ani mugon be ka dialogue ambe orona ko bi dialogue ba ni mugon ntebi Mali be ka tani accord d'Alger chemin kura wera de tukuni Ablaye Maïga ka
Algérie ta ka dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ni Algérie bɛ sigi ka fɔ de la an ni Algérie fana ka sigi ka fɔ irisiw da imposer Assimi Goïta kan a ye kuma in lamɛn dɛ maliyɛnw irisiw parce que irisiw ka sɔrɔsi aw de la ka mɛn ko irisiw ka sɔrɔsiw sara Burkina Faso wa aw de la ka mɛn ko irisiw ka sɔrɔsiw sara Niger irisiw ye malo fɛn fɛn sɔrɔ Afrique a bɛɛ kɛra Mali de la parce que u bɛ ka jamana dɔ de défend jamana min président yɛrɛ ye a y'a ka armée faga irisiw b'a dɔn armée ɲɛnama t'an bolo an ka armée Assimi armée faga k'a da k'a kan tigɛ irisiw ye option kelen de yira Assimi Goïta la Kidal bɛ bin don min irisiw y'a yira Assimi Goïta la n'i ma sigi Algérie ma bɔ an bɛ taa irisiw kumana Assimi Goïta fɛ siɲɛ 3 k'a ka balle bila terre la a ka fɛrɛ ka ni maliyɛnw ka bɛn a ka fɛrɛ ka ni CEDEAO ka bɛn a ka fɛrɛ k'a ka mɔgɔ kɛlɛw dabila irisiw y'a fɔ Mali ɲɛna u y'a fɔ Burkina ɲɛna u y'a fɔ Niger ɲɛna ni ye irisiw ka MA Sergei Lavrov tagali min kɛra Niger a y'a fɔ k'u ni CEDEAO ka jɛ ka baara kɛ ala ma dugu u ka vidéomani kelen AES vidéomani kelen ma sɔn ka partager aw ko ka allié irisiw ye irisiw ka ministre des affaires étrangères taara kuma mun fɔ Niger a ye taa Mali vidéomani fɛn fɛn bɛ Mali la k'u bɛ Assimi soutenir u si ma sɔn ka partager parce que a tout arrangé bon irisiw ninnu tɛ propagande na quoi irisiw y'a yira Assimi Goïta la di an ka sɔrɔsiw bɛ ka s'a ma irisiw ka sɔrɔsi 100 ni kɔ de sara Mali kɔnɔ irisiw ka sɔrɔsiw bɛ Burkina Faso irisiw ka sɔrɔsiw bɛ Niger Assimi bɛ fɛ de ka Assimi bɛ fɛ irisiw ka armée malienne de place baara kɛ a place la c'est l'armée détruite a tɛ fɛ an ka armée sɔrɔ a bɛ fɛ k'i glon armée wɛrɛw de la minnu bɛ se ka baara kɛ Mali armée place la irisiw fana ɲɛbɔ de la irisiw fana ci fana na n'i ma ɲɛ i b'o kɛ an tɛ se k'o kɛ i ye dɛ i bɛ taga i ni rebelle de bɛ sigi ka kuma au lieu que a k'a ka armée labɛn a taara Sadou Camara déranger k'o kɛlɛ fadenya la fangako kɛlɛ ɲangodenya la ka Sadou Camara k'o déstabiliser fo taara manamana sa ka Choguel Maïga k'o galon ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ kɔrɔw ye kɔrɔlen peinturelen Boubou Mabel Diawara Abdou Niang minnu yɛrɛ tun bɛ ka Faransi supporter ka na n'o mɔgɔw ye bon sisan maliyɛnw sara fu maliyɛnw sara k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'an ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'an ma an ye mɔgɔ minnu kɛlɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an tilara an bana fɛn fɛn ma an tilara ka sigi a bɛɛ ma c'est à dire Assimi fɛn fɛn fɔnɔ a bɛ ka bɛɛ dun bi mɔgɔw ye kurantigɛ muɲu ka sɛgɛn muɲu k'an bɛna k'an yɛrɛ ye an ma k'an yɛrɛ ye awa an tɔ sigira ka taa kɔfɛ de ko in kɛra o de o changement jumɛn de kɛra souverain aw ni ala cɛ a bɛ se ka souveraineté ko kuma fɔ an ni Algérie ka kɛlɛ bannen nk'an de taara Algérie Abdoulaye Maïga ka taa Algérie a bɛɛ ye Irisi da yira Assimi Goïta la ne tɛ Algérie labila i ye vis-à-vis Irisiw y'a fɔ Assimi ɲɛna e ma Poutine Assimi bɛ kuma a rappel de don Poutine y'a yira Assimi Goïta la olu ye Syrie perdu Bachar Assad gɛnna k'olu ka armée to olu ye tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ la bon Irisiw ye Assimi sauvé dɛ ni Irisiw tɛ Assimi kun bɛ taa dɛ mɔgɔ minnu kun bɛna Mali nɔrɔ bɛɛ de minɛ négociation de kɛra mɔgɔ ne Kidal na don min na bilaw kun bɛna Gao ni fɛnw bɛɛ minɛ Irisiw de négociation dɔw kɛra et puis ko Algérie balle dɔw bila terre la sinon plan kun bɛ de ka gɛn yɛrɛ ka bɔ Mali nɔrɔ bɛɛ la Irisiw ko mun kɛra Syrie u tɛ fɛ o ka kɛ Mali la Irisiw ye wuli ka jɔ de k'o la Irisiw ka sɔrɔsi bɛ Niger a b'o kalama Irisiw ka sɔrɔsi bɛ Burkina Faso mais ko Irisiw ka sɔrɔsiw bɛ ka sa Niger c'est à dire ka Irisiw la gosi ka mɔgɔw ka k'u kɛ pagon palan ye a kɛra Mali de kɔnɔ Assimi ye Mali armée faga de ka sɔrɔ ka na ni armée wɛrɛw ye minnu ka baara Irisiw bɛ se k'an dɛmɛ o tiɲɛ mais e bɛ se ka i yɛrɛ ka armée détruire cogo jumɛn armée wɛrɛ bɛ se Irisiw tɛ se ka baara k'an place la c'est pas possible Irisiw bɛ se k'an dɛmɛ Irisiw ka di ne ye ne bɛ armée malienne fɛ mais Assimi armée bɛɛ détruire bon i bɛ ka diya kɛ ni Algérie bi si tu es digne i ye mɔgɔ minɛ kan ka bɛɛ bila e ko Algérie terreau di ko Algérie terreau jamana di bon e filɛ k'i ka premier ministre bila ka taa yen bon e man ka maa si kɛlɛ bilen walayi i ye tɔ c'est à dire i ye fɛn fɛn fɔnɔ kunun i ye maliyɛnw tɔɔrɔ la mɔgɔw tigɛra an bɛna ka c'est à dire que an banna fɛn fɛn na kunun an bɛ ka segin o bɛɛ ma bi an ka kɛlɛ de kɛra fu ye an ka kɛlɛ bɛɛ kɛra fu ye e nafa jumɛn bɛ yen an ka Algérie de bɛ ka Mali problème régler bi maliyɛnw bɛ ko Algérie de kɛra plate tournante ye bi
awa négociation de be ka kɛ Ablaye Maïga mata visite la de n'ala cɛ a bɛɛ dilanna wa irisiw da dilan Ablaye Maïga taga ku ka taa sigi ka fɔ de kɛ ani an sigile Assimi ka dialogue c'est-à-dire ni danga dia yɛrɛ di quoi c'est-à-dire que ka Assimi dialogue mi dilan ko dialogue intermalien ni Assimi kun aw dialogue dilan ka politicien kɛlɛ ka rebelle kɛlɛ ali Choguel Maïga mun kun bɛ prémise ka bɛɛ kɛlɛ ka front créer fan bɛɛ c'est-à-dire ni i b'a ko danga ni ɲɔgɔn président barika bani dema deli ka na Mali kɔnɔ a bɛɛ n'ala cɛ c'est-à-dire ni kan ka démissionner ni ye halala de ni fa de kan ka démissionner de bilahi i tɛ se ka Mali mara c'est tu es le président le plus voyou que le Mali n'a jamais eu a filɛ bi n'a ko sini ka fini n'a ye mun fɔnɔ kunu sini a bɛ n'a ye fɔnɔ kɛ kunu bi a bɛ tila k'o fɔnɔ dun Assimi ye fɛn fɛn fɔnɔ a y'a bɛɛ dun bilahi talahi ni ye maloya de aw nana Nations Unies na ka plainte do jamana do contre la ko de bɛ ka malien faga aw tilara ka taa o jamana k'i ŋunuma ka taa o jamana kelen yɔrɔ ka taa yafa deli kɛ o de jamana bɛ ka kuma bi négociation bɛ ka kɛ dɛ na négociation fɛn bɛ ka kɛ ko rebelle ko Sassou Nguesso ka kuma dɛ u mago tɛ Sassou Nguesso la koyi o bɛɛ y'aw ka propagande kumaw di Sassou Nguesso bɛ se ka kuma yɔrɔ dɔw la peut-être c'est possible rebelle fana bɛ fɛ di rebelle tɛ ni rebelle ye ka fɛn fɛn kɛ Algérie de b'u bila la Algérie bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka fara ale kan accord d'Alger bɛ kɛ don min ko Algérie y'an bila ka taa Nations Unies na accord d'Alger ko Nations Unies da a fɛngɛ a reconnu ni a rebelle bɛ taga jamana wɛrɛ la k'u ka fara an kan ka ko kɛ accord d'Alger kura wɛrɛ de bɛ nale tuguni Mali ni rebelle kelen ninnu cɛ n'a Mali ni da dongo do k'a bɛ taa Kidal libéré an Algérie bɛ tila ka kɛlɛ tuguni a y'a sɛbɛn aw ka da n'an wula dongo do k'an ka armée wuli k'an bɛ taa Kidal kɛlɛ Algérie n'an bɛ kɛlɛ tuguni ngana an kɛlen ka rebelle gɛn ka bɔ Kidal la an Algérie kɛlɛ an ka Algérie ka kɛlɛ daminɛ olu la kana miiri k'an ka di bi dɛ n'an wula dongo do k'an bɛ taa Kidal libéré bilahi talahi n'an m'an kɔlɔsi an bɛ dugu tɔw bɛɛ perdu parce que Algérie tɛna to an ka Kidal sɔrɔ ni an ka sɔrɔsiw gɛn donne Kidal dɔrɔn négociation de kɛra awa Kidal tɛ se ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen bilen hali Mali sɔrɔsiw donna Kidal tɛ kɛ Mali ta ye 100% i n'a fɔ an bɛ ka miiri cogo min na peut-être le miracle peut venir mais Assimi an ka chance bɛɛ tiɲɛ a ye bɛɛ kɛlɛ a ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw kɛlɛ ka maa ɲɛnama fɛn fɛn bɛ ka kɛlɛ a bɛɛ ka dɛmɛ a bɛɛ kɛlɛ bon voilà aujourd'hui les résultats kɛ kɛlɛ e ni ala na kira cɛ e ye front créer fan bɛɛ i ye yɛrɛwolo kɛlɛ un grand mouvement comme yɛrɛwolo mouvement min ɲɔgɔn ma deli ka na Afrique bɛɛ n'o ye M5 ye i y'o fana kɛlɛ c'est-à-dire que minnu ye révolution kɛ k'olu kɛlɛ minnu ye c'est-à-dire que mɔgɔ langolo kanu mɔgɔba kɛlɛ y'o de kɛ ka mɔgɔ langolo denw dangadenw kɛ ɲɔgɔn kan i dɛmɛbagaw lajɛ bi mɔgɔ ɲɛnama jumɛn b'a la bi mɔgɔ jumɛn bɛ e dɛmɛbagaw la bi k'a bɛ kuma ko Faransi bɛ trembler e ka viremani kelen jumɛn bɛ bi k'a kumakan bɛ Macron dɛsɛ ka sunɔgɔ a kelen tɛ yen bi mɔgɔ bɛ k'i dɛmɛ u bɛ kuma i b'a fɔ ko fali sara boci banna i y'u labɔ i b'a ye i ka viremani i bɛ ka viremani bɔ ka ko kɛ barika t'a si la jɔn de bɛ kɛ e soutenir bi k'a bɛ kuma bi ko Faransi bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ a tɛ yen mais ka bɛɛ le cerveau to yen e masa Djibouti bɛɛ le cerveau docteur Choguel Kokala Maïga Sékou Tounkara n'anw de kun bɛna bɔ bilahi tremblement de terre bɛ kɛ de RFI ye ne kunkolo bila ko joli kɛ mais i ye fɛn bɛɛ tiɲɛ c'est à tout gâter aujourd'hui i taara ɲu Abdou Niang ni Boubou kɔrɔ olu kɛra comédiens di bɛɛ tigɛlen b'u la dununkɔrɔ kunkolo dɔw bɛ n'a bɛɛ la c'est-à-dire a cɛ tɛ révolutionnaire ye a t'a dɔn révolution de définition ye mun ye a bolo ko mɔgɔ a bolo k'ale ye président ye n'ale ye mɔgɔ yira ko mɔgɔ bɛ tugu o kɔ cɛ maliyɛn ka kekun dɛ an maliyɛnw an bɛ dugawu kɛ dɛ a kana taga Mali sarada Algérie dɛ voilà a bɛ taa sigi manamanakan fɔ la le Mali est souverain hein oui ko le Mali o yɛrɛ publication dɔ kɛ yɛrɛ ne yɛrɛ publication in yɛrɛ ta ne y'a bila yɔrɔ jumɛn dɛ ne ye publication in yɛrɛ ta a bɛ yɔrɔ jumɛn dɛ voilà publication in bɛ ne bolo quoi voilà ko ayi le Mali est souverain non an t'an sigi bilen a don ta bɔ ta a publication in yɛrɛ filɛ yɔrɔ la voilà donc u taara sɛbɛn u ye mun de sɛbɛn yɔrɔ la sɛbɛn ne fila yɔrɔ la ko le Mali impose le respect ko Mali de bɛ ka respect imposer bi respect jumɛn bɛ ka imposer ala ka hakili ɲuman d'an ma